aw bismillah lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni aw ka kunnafoni waati u selen filɛ nin ye ni ye an ka jamana ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko procès Bakari Togola o kɔni daminɛna a daminɛna don min na kɛrɛnkɛrɛnya la o ye don ye don min n'u b'a wele ko lundi 19 août 2024 ni y'a ta k'a lajɛ a ko ni kɛra fɛn ye fɛn min n'a daminɛ ni Bakari Togola yɛrɛ yelen kɛnɛ kan Bakari Togola ale kɛlen ka ye kɛnɛ kan i bɛna ye k'a fɔ ko a nana a bɛ fini jɛman na fini jɛman min ni complexe saba don ɲɔgɔn sanfɛ aw hakili b'a la waati dɔ la mɔgɔ bɛ to k'a fɔ ko i bɛ k'a ka a bɛyima sugu i n'a fɔ ka fini jɛman don ka jɛman wɛrɛ don o sanfɛ ka tila ka dɔ wɛrɛ don o sanfɛ ka tila ka a kamakun ninnu tigɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ Bakari Togola a nalen i bɛna ye k'a fɔ a tigɛ a kini a numantigɛ n'o ye côté gauche i bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko catéter n'o ye parce que ni maga man kɛnɛ bana a bi pikiri bɛ kɛ ni min ye u b'a wele ko catéter o kɔni tun bɛ a tiga la n'i ye Bakari Togola kɔni ka ko ta k'a lajɛ a donna précisément salle kɔnɔ waati min na o kɛra 10 heures waati ye Bakari Togola nɛgɛ kanɲɛ 10 waati n'a donna salle kɔnɔ a y'a sɔrɔ ale mɔgɔ 4 o b'a nɔfɛ n'o ye a ka ko accusé ye mais ale yɛrɛ de ye patron ba ye n'o ye i n'a fɔ procès yɛrɛ bɛɛ lajɛlen baselen bɛ ale kan kosɛbɛ mais a ka nɔfɛmɔgɔw n'a bɛ fɔ olu ma ko les ko accusés olu fana tun bɛ Bakari Togola nɔfɛ n'i kɔni y'a ko ta k'a lajɛ kuma caman fɔra ko caman kɛra kɛnɛ in kan mais jamaba tun bɛ salle kɔnɔ n'o ye cour d'appel salle belebeleba in ye i bɛna ye k'a fɔ ko juge kɔni u y'u ka wulikajɔ n'u ka baaraw kɛ avocat fana y'u ka kumaw fɔ u y'u ka hakilinaw fɔ o hukumu kɔnɔna na sa i bɛna ye Bakari Togola ale kɔni ya kuma ta waati min na sa o kɛra fo 14h50 minutes 14h tɛmɛnen ni miniti a bɛ fɔ waati min ma ko nɛgɛ ɲɛ 14 o tɛmɛnen ni miniti 50 a waati de Bakari Togola kɔni ye kuma ta a kɛlen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko kuma o kuma bɛ ka fɔ ale ma fɛn o fɛn bɛ ka kɛ ko o ko bɛ ka kɛ ka ɲɛsin ale ma ko nin si ale ma jɔ a si la c'est comme si a fɔra ko Bakari Togola ye wari minnu ta Bakari Togola ko k'a ma ja a ma ta wa ko nin ko ninnu kɔni k'o ye maa dɔ ka hakilinaw ye o maa ye jɔn ye sa n bɛna o de fɔ aw ɲɛna sisan Bakari Togola y'a jira k'a fɔ ko waati dɔ de kɛra don dɔ la ale sigilen ko an ka premier ministre kɔrɔ dɔ o b'a wele ko docteur Boubou Cissé k'ale kɔni ye mɔgɔ dɔ bila ka na ale fɛ ni papier dɔ ye k'ale ka tigɛ n'o bila a la o kɛlen min kɛ sa ale Bakari Togola y'a jira k'a fɔ ko nin papier in filɛ nin k'ale tɛ se ka tigɛ n'o bila a la dɛ nin cogoya in na dɛ ko kabini ale de kɛlen ka o ko nin kɛ ka ban ka tigɛ n'o bila kɛ papier in na a ko le daminɛna ale da la sa dɛ k'a bɛ bɔ min kalama cour a bɛ fɔ min ma ko pôle économique et financier k'u kɔni wele bila ale ma ko ka taa ale lamɛn ale taara yen ale kumana wa a ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra novembre kalo kɛlɛ waatiw la ale kɔni ye wulikajɔw ni fɛnw kɛ k'a ɲini k'a fɔ ko ale ka bila mais nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la n'i y'a ta k'a lajɛ a b'a jira k'a fɔ ko complot kɔni o de kɛra ka ɲɛsin ale ma n'o ye bingaliwale ye Boubou Cissé a n'a a nɔfɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin ale ma wa a y'a jira fana k'a fɔ ko ale n'o tɛ ko in na bi ale n'o t'a la sini wa ale tɛ jɔ a la bi wa ale tɛ jɔ a la sini donc nin kɔni ye bakurubaya la ko minnu kɛra Bakari Togola ka nin procès ko in na wa n'Ala sɔnna ma procès Bakari Togola a n'a nɔfɛmɔgɔw n'Ala sɔnna ma ko ko mana ba kɔnɔ an bɛ fɛɛrɛ ɲini min bɛ se ka to a kunnafoni a jɛlen an bɛ se k'a lase malidenw ma aw cɛw n'aw muso aw jamakulu minnu bɛ an lamɛn su ni tile Lumière TV sanfɛ min bɛ se k'a to kunnafoni jɛlen aw b'o sɔrɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa hali sisan an bɛ to halisa an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko sanji n'o ye san min bɛ ka na nin waati na parce que aw b'a dɔn an bɛ waati min na a bɛ fɔ o de ma ko samiya sanji ko a ma kɛ tiɲɛni caman ye ka ɲɛsin jama ma wa samiya sanji a kɔni kɛra fɛn ye fɛn min bi na a bɛ ka gɛlɛya caman lase manifu ma u ka sigidaw la n'i ye Mali ta k'a lajɛ an ka jamana in faba n'o ye Bamako faba ye
cɛni caman kɛra a kɔnɔ quartier caman na wa n'i y'a ko ta k'a lajɛ maa caman bɛ yen olu ka yɔrɔw kɔni tiɲɛna maa caman bɛ yen u ka bɔlɔlaminɛw tiɲɛna maa caman bɛ yen u ka bɔlɔhɛrɛw tiɲɛna précisément don min bɛ wele ko juma le 16 ka taa bila sibiri le 17 kan tiɲɛ yɛrɛ la sanji ye nali min kɛ a ye tiɲɛni caman lase maanifu ma u ka sigidaw la. N'i y'a ta ko a ko ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko inondation au Mali les femmes ont les pieds dans l'eau n'i y'a ta k'a lajɛ an balakaw n'o y'an balimamuso ye olu kɔni senw bi ji la su ani tile min bɛ se ka to o bɛ se ka kisi n'i y'a ko ta k'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ muso caman bɛ yen olu bolila ka u ka yɔrɔw kɔni bila ale ni gɛlɛyaw ni sanko gɛlɛyaw kɛlɛ ka ɲɛ suma maafin caman bɛ yen olu siranna ka si yɔrɔw la denmisɛnnin caman bɛ yen olu bolila ka bɔ yen nɔ i ye musow ta k'a lajɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ maa minnu bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ani k'u ka fɛɛrɛkafɛnw bila ani k'u ka sugu taa yɔrɔw bila a bɛ taa fo 13,000 femmes la n'o ye muso 13,000 o hakɛ kɔni olu bolila ka bɔ u y'u ka baaraw bila ani u ka sigidaw u y'u bila ka taa fara fana u ka bolola minɛnw n'o ye u ka fɛɛrɛkafɛnw ye u y'u olu bila n'i ye nin chiffre ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a kɔni tɛ chiffre ye chiffre min ye a hakika ye chiffre baden de bɛ min tɔra nin kɔfɛ mais an bɛ se ka min da tulo kan o de kɔni ye nin ye wa ka jiraw la fana dɔrɔn k'a fɔ ko nin ko in kɔni a ko gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ wa Bamako ba la comme an ka kɛrɛfɛ dugu ninnu fana b'a la n'i ye an tora an ka jamana kɔnɔ sisan nin don in n'o o ye tarata don in maanifu minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko les évêques olu tɛ dɔwɛrɛ ye koyi olu ye chrétien ɲɛmaaw ye olu kɔni bɛ k'u miiri ka jateminɛw kɛ min bɛ se ka to Sikaso fan fɛ u ka écoleso dɔ bɛ yen n'o a bɛ fɔ a ma ko école catholique u kɔni bɛ ka jateminɛw kɛ ni fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se ka to ni écoleso in kɔni k'a bɛ se ka dɛmɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ u ka syndicat n'o ɲɛsinnen bɛ u ka école karamɔgɔ ko syndicat olu kɔni ye ɲinini kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma n'o ye les évêques ye n'o ye an ka chrétien ɲɛmɔgɔw dɔ ye ko ka dɛmɛ kɛ joona ka ɲɛsin olu ma wa u ye laɲini fana kɛ ka ɲɛsin primature fana ma k'a ka olu ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na n'i y'a ko ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ wa nin ko in bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ min ma don min ma ko le 19 août 2024 o tɛ kunu ye sa wa n'o ye lundi ye i bɛna ye k'a fɔ kunu tɛnɛ tɛmɛnen cabinet d'avocat dɔ kɔni bɛ yen e ko école karamɔgɔ ninnu m'o saisi wa k'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ min kan ka kɛ ka ɲɛsin olu ma fɛɛrɛ ka tigɛ o la wa u kɔni y'a ɲini maanifinw fɛ ka taa ɲini les évêques ninnu fɛ ka taa ɲini primature mɔgɔw fɛ k'u ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma an bɛ se ka to gɛlɛya minnu ni tɔɔrɔ min olu b'a kɔnɔ o gɛlɛya n'o tɔɔrɔ bɛ se ka bɔ olu ka cogoya min na olu kɔni bɛ ka wulikajɔ na o baaraw kɛ su ni tile bɛ se ka to olu bɛ bɔ nin kɔnɔna kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa an ka jamana in kɔnɔ hali sisan an bɛ taa ballon ko sira fɛ a bɛ fɔ dɔ min fɛn min ma ko les compétitions de football précisément Mayinakaw fɛ yen nɔ u kɔni wulikajɔw n'o baaraw kɔni bɛ ka kɛ wa a kɔni jirala k'a fɔ ko sanjiko kama ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen jɔra parce que terrainw bɛ fara ji la denmisɛnninw ka ballontan yɔrɔ fo ka taa fara compétition yɛrɛ bɛ se ka kɛ terrain minnu na nin bɛɛ lajɛlen fara ji la Bafula BK fɛ yen nɔ min bɛ se ka to u ka denmisɛnninw ka se ka ballon ta kɔni a tiɲɛ la a bɛɛ la bɛɛ lajɛlen sonsɔrɔ la pour le moment k'a bila kɔfɛ la hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ 138 tonnes de céréales ont été annoncées don min bɛ wele ko lundi 19 8 2024 Banamba kaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ mission dɔ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko mission nationale du commissariat à la sécurité alimentaire olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma précisément maa minnu ni gɛlɛya sera olu ma 138 tonnes de céréales n'a bɛ fɔ a ma ko dumuni dumta malo ni ɲɔ ni sukaro ni kɔgɔ ni fɛn ɲɔgɔn caman olu kɔni ko a tonne ba kɛmɛ a tonne kɛmɛ ani 36 38 plutôt 138 tonne kɛmɛ tonne 36 ani tonne 8 k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ bɛ se ka to olu bɛ se ka a lase bananbakaw ma surtout que cɛnni kɛra ka ɲɛsin minnu ma hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ dɔ min ma ko la journée de l'enfant africain a été célébrée hier précisément
précisément lundi 19 août 2024 gawokaw fe no la thème plutôt les thèmes les thèmes ale koni fendo femi na blala be fomi mako la réalisation des droits de l'enfant. Quelle perspective pour l'éducation des enfants nabi fo omako adamadenw précisément anga demsenu ulu ka hakeu mun bi se ka to ulu bi se ka lañinu mun bi ke do na tawla mi bi se ka fo demsenu ka hakeu koni o bi se ka bla a 5 ani ka demsenu kishi kare kono yalaw ni kare kono takaseguma ni wuli ka jonu koni kera gaw kaw fenno halisi sambito anga jamana in konnana ambita yoro mina afoma ko Seku Sidiya ya Kulbali ale ye maye ma min koni nale préfet mimi loluni o marala ibina ye ka foko ale koni ayaka précisément il a été présenté à la population c'est lundi 19 août 2024 abi fo femima loloni koni aga préfectura do e Seku Sidiya ya Kulbali ale koni jirala population na tene kunu tene temene tle kalot le tani kononto tene kalot le tani kononto utukalo samba flamunga nani akwani jirala population na mbise kato mogoni fiunka don ko jonde ba anganyema la bi namboro lambita moti ka fenno niya moti ta kalaje demsanu koni uka vacances o koni obe sena ni watina wode kama demsani chamambe ulu biso ni soare ta ka laje demsani nu ulu ka école so ni uka sogona cheipta soro korole o kunga ja donc takasegu ni feumbi ka ke gale doni damsani chamambe no ndu tara école la somara fe ubi segit legan fe ndu borat legan fe bita école la tuguni wula fe donc titando soro ka tlonga ke ni somo ye donc ni watina motika ko ni fe na jirla ka fo ko domi mbi wele ko le 19 août 2024 no ye kuniye ko demsanu ko ni hakilna sigi que nous sommes précisément au groupe scolaire Robert Cissé nabe motika fait précisément ani école so mimbi wele fana ko Bukari olegem se ware ka fait ulu ko ni wuli ka jonni bara nunke mimbi se ka to ulu bi demsanu la nyenaje o ka école black ko fait ali sambi to anga jamana konana nantora anga jamana kono Mali kono précisément ambita yorola yoro mimbi wele ko inafo banako kele ani banako bara précisément paludisme ni mogo ta kala je san pali ka chakosebe mogo la ajirla ka fogo demsene hakami nabita kaboz fu katabla 5 la no ye 0 à 5 ans demsane munumbi bo 100 fu katabla 100 la ulu ko ni chamambe ulu bita munum eresensela ka don folo ka foko pali ko ni kerama femimbi ulu la ka chaya kosebe ka abu muneteliara ulu bita fo demsani ba bi woro ni wolonvla ani keme sabala na fama ko 67300 enfants ulu ko ni ajerla ka foko ni watina pali sugudo be na bi fama ko pali saisonnier no oye CPS o koni bu ulula wa jirala temene ndron a jirala ka foko yoroso kaw feno koni bana koni ayera yoroso dron demsanu a koni demsani ba bi woro ni wolonvla ani kema saba a koni yera ka foka abulula wa abidamine sans fou no ye 0 à 5 ans sans fou katabla sandrula donc ni ne kuye kuna fonu mi nambise ka wala aw ma bi na fo bi doyina no ye tratai mami tiga kuma kamera la ode fune dimasi kuma bara kuma mblo wa amrusala touré antaga bokuma na ma fulla sanga partenaire mamunum be kan deme baray abese kan jambolo chogumna mouvement ambiko Fatma Tanyan Batulina Balma Muso Bintanyan kata afara tulisi groupe jamakulu beka ani mouvement ambiko jamakulu beka ambu fo kosobe ko wal nyumando katla ka folin la tanun ka laisse am balma ken nan singima ndaka bitigi de to ko yele électronique chez Mamadou Traoré ka fo ka wal nyumana na baraka nyom bele jeli o fana ko fe ni mama be ki ba fe ani e ka baraka nyom fe sigatala iboli biribiri kana wa atime nala sonoma fune terkew do be no atime uluka agence to bina fo anga jabarani so san fenala sonoma atime me amba
to aw ye n'ala sɔnna ma kɔfɛ la han d'accord an ka foli de bɛ s'aw bɛɛ lajɛlen ma sisan an bɛ wuli dɔrɔn Mamutu Tarawele a ka publicité bɛ tuguni na a ye kan mɛn n'ala sɔnna ma sini wasalam. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Tarawele yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ bɛna se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tumana sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ